Balimao alinya kuma très urgent. Balimao mbe fait lajine kaw. Burkina kaw. Burkina bew ni Guinéen. Ou tchelala bilama a wusulen ba de do. Mbe fait lajine ka be ka ni video la je. Burkina be fana ka video na je. Mbe ka kuma bende konana. E lajine ka do de bora ka video ke ko ka Burkina be fe be lajine ko ka beke nga boy. Burkina petit do de bora ka video ke ko lutara sanu nyinde la Burkina Faso e fenge lajine ko be lajine dugukolo koko o gâté koko tien koko warta ko kata Burkina jo petit ni mi kuma fa photo flene c'est un petit burkinabé aye kuma info Guinéen chama bora ko ka genga bo ko ka genga bo lajine video mani chama bora ka video kala o fana video flemme no video fana yiraola anga mun fana foka dauka bo foka dauka ango video faraje l'État guinéen rapatrie tous les Burkinabés qui sont en Guinée-Conakry. Quoi? On regarde des vidéos là. Abela jeli kuma me donc Guinée chama ne be ka bobi mba de la jele ka fe aw ka bolda dusula mena petini Burkina be petini nga kuma na kuma en kala ango fana la me amunde fo mun digira la jele ka la o fana fleni Travaille ici et va venir gâter la terre de Guinée pour partir au Burkina construire des belles maisons. Ouais, c'est ça. Va faire notre vie ailleurs au Burkina. Faire des belles vies là-bas. Voilà. Vous voyez comment on déjà gâté les terres là? Voilà. Des petits comme ça. Va gâter la terre de Guinée ici. Va aller construire au Burkina Faso. Toujours confirmation. Jeune de 45 boursi activé. Voilà. Vidéo follow n'est-ce pas? Maintenant vidéo flana fana yirla anga jango fana la je mais Côte d'Ivoire, ça vaut même pas 30 000, même 20 000, ça vaut pas. Il y a 18 000, tout ça là. Vous voyez, c'est 300 quand même, 300 c'est 400. Voilà, là, ici, là, voilà, qui rentre ici, là, déjà resté ici. Il a mouru ici, cadeau. Il vient de rentrer dans ton pays. T'as ça vaut rien. Abela jeli kuma me ça bon démissionnu de don quoi ne Guinée chama dusu bolé ko ka Burkina be gen ka boy problème te capitaine Ibrahim Traoré do ere bora ka Burkina président ça ce n'est pas la faute de capitaine Ibe Traoré ce n'est pas la faute des Burkinabés les Burkinabés n'ont rien à voir avec cette affaire mba fo la jine ka onyena ne ere la jine ka di ne to dal lo kanga se gubari la mo te Guinée nga temene gande la jine ka on bara mo au ko ka dinge trop alu dumanye ayo bolda dusula c'est un petit démissionnaire de outil fendon quoi ce sont des petits ou contana ou ta la vidéo que peut-être que t'as do ko jugu yere c'est des petits démissionnaires de outil fendon quoi ça ne vient pas de quelqu'un qui est mature nous un bé démissionnaire de peut-être ils n'ont même pas 20 ans tomba de la dineka be fait be ki bolda dusula petit ni mu yakuma info petit ni ngabara ya fa deli aw kana petini ngenga bola jene de mbawdi la kama peut-être ata do avec akuma mufo mais mufo la jene ka ngena la jene ka ko kadne de domina ASC problème sur la jene de ASC de mais à travers général Mamadou Doumbia tous mes respects la jene ka wallahi on ASC jamana ante ka ma fisri wali ne mo ko ke be Mamadou Doumbia kele di bene segu tungara joli sur da awane segu tungara ka soutien be Mamadou Doumbia ka candidature pion alaka Mamadou Doumbia nyuma sigi Mamadou Doumbia on est très fier de vous wallahi alaka baraka douila alaka baraka dou la jine ka bela ayo bolda dusula démissionnaire de boraka kuma ama kuma Burkina tokola ambassadeur te ate Burkina ibita soro Ibrahim Traoré capitaine ibeteni petini donere donc adama de ibe dendo wolo isagutala ne ba din la jine ka fe kuma mun fora Burkina be o ma fo de démissionnaire de boraka kuma info hal naga soro Burkina ka de do mama kuma Burkina tokola Burkina be mo nyana madi Burkina be mo nyana mayde ye jiana tige chogo hali yere de na bita soro do kan do may mais Burkina be barakela ye Burkina be horondi la jine ka yere horondi ne ma Afrique jamana ka dumane ka teme la jine ka la jine ka o al dumane ça wallahi ko gadni trop je suis très amoureux de vous wallahi ayo bolda dusula ne ni kuma mi me anere fendoni mais démission fitine de dou nge vidéo inke ka dabodi ka lajine ka bolda dusula anye kuma chama me réseau ka
lajinɛka caman dusu tiɲɛnen don u bɛ ka bɔ ko ka burukinabe bɛɛ gɛn ka bɔ yen aw kan'o kɛ burukinabew n'aw tɛ kɛlɛ la burukina ni lajinɛ tɛ kɛlɛ la ayi kɛlɛ tɛ lajinɛ ani burukina cɛ n b'a di lajinɛka bɛɛ fɛ petini min ye kuma min kɛ aw kana petini yɛrɛ gɛn ka bɔ yen a ye petini wele a ka yafa deli aw fɛ petini y'aw dɔ de ye ni colonisation yɛrɛ tɛ lajinɛ burkina faso mali côte d'ivoire a bɛɛ jamana kelen de ye a bɛɛ bɛ n ko fɔ donc aw bolo d'aw dusu la denafili sunugu tɛ yen manifin man ka den wolo k'i b'a la fili burukinabe ni burukinabe bɛ lajinɛ a b'a faso de la n'a ye kuma min fɔ aw b'a corriger de a bɛ kangari da a kana ɲɔgɔn wɛrɛ fɔ mais aw kana gɛn an bɛɛ de ye kelen ye an bɛɛ de ye africain ye an bɛɛ de ye farafin ye wallahi ni jamana fila bɛ ko ka di ne ye burukinabe ko ka di ne ye awa lajinɛka fana ko ka di ne ye an bɛɛ ye pays frère de an ka président fana ka di lajinɛ président Ibrahim lajinɛ président général Mamadi Doumbouya ani Burkina président capitaine Ibrahim Traoré u bɛɛ u ka di foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ au contraire lajinɛ de b'anw dɛmɛ embargo kɛra Mali ka don min na lajinɛ de a ka port dayɛlɛ Mali ye malien hɔrɔn malien yɛrɛ wolo a tɛ kɛ lajinɛka ma fisiri wali ye awa ne bɛ ka kuma fɛ ne ye Segu Tunkara de ne yɛrɛ tɔgɔma ye Kankan Seguba de ne tɔgɔ dara lajinɛka de la waliju Kankan Seguba lajinɛka bɛɛ bɛ Kankan Seguba dɔn ne ye Kankan Seguba tɔgɔma de anw ye dafalendenw de an tɛna da don o dossier la quoi donc ne bɛ kuma Guinéen fɛ aw ko ka di ne ye trop a y'a bolo d'aw dusu la aw kana taga k'a bɛ taa Burukinabew kɛlɛ aw kana taa k'a bɛ taa Burukinabew kama Burukinabe minnu bɛ lajinɛ olu nɔ tɛ nin ye a y'a bolo d'aw dusu la n b'aw deli en paix n bɛ kuma aw fɛ bɛn de kan n bɛ kuma aw fɛ tilennenya de kan parce que jamana fila in a bɛɛ de ye kelen ye lajinɛka o burukinaka o malika o a bɛɛ jamana kelen de ani Niger ka an bɛɛ jamana kelen de an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka nin ko in kɛ ji bɔnnen ye lajinɛkaw k'u bolo d'aw dusu la burukinabew ma aw dɔgɔya dɛ denmisɛnnin kodɔnbalinin dɔw de bɔra ka manamanakan fɔ aw ma denmisɛnnin fana a bɛ nana yafa deli an y'a mɛn ko sigiri gouverneur bɔra ka réagi c'est pas grave mais aw b'a bolo d'aw dusu la aw kana taa burukinabe bɛɛ dɔgɔya burukinabe n'aw tɛ kɛlɛ la aw b'a bolo d'aw dusu la mun kɛra aw lajinɛkaw la kuma mun fɔra aw ma a ma bɛn bi a ma bɛn sini manden kɔnɔ ni ko fɔra a bɛ fɔ ka ban de an bɛɛ mandenka de Sunjata Keita ni Sumanguru Kante ni manden mun mara o manden o de Burkina Mali Niger Guinée Conakry yaro Guinée yɛrɛ oroli caman jia la a caman bɔra entre le Mali et la Guinée olu ye mansadugu di Mali ni lajinɛ la mansadugu de di donc malien man ka kuma Guinéen fɛ ko Guinéen ka ban malien bolo Guinéen fana man ka kuma malien fɛ ko malien fana ka ban lajinɛka bolo Mali lajinɛ ka di i b'a fɔ ko woro n'a fɛrɛ donc an bɛɛ de kelen ye aw ka bolo d'aw dusu la vraiment je parle en paix aw kana bila aw kunna ko aw kana taa se Burkina bɛɛ fɛn fɛn bɛ lajinɛ an b'a di lajinɛka si fɛ aw kana fɛn fɔ Burkinabew ma petini min kumana a kumana a yɛrɛ hakilinata de la a kumana Burkinabe ma don a da Burkina président ma don a da Burkina ministre ma don a da a kumana a ye kuma min fɔ a jo t'a la bi a jo t'a la sini a y'a wuli a ka yafa deli a ka bɔ ka video kɛ a ka yafa deli denmisɛnnin de don u ti fɛn dɔn i b'a dɔn n'i bɛ ka fiɲɛ sama n'i bɛ denmisɛnninya la i bolo ko tout est permis donc nin bɛ kɛ sababu ye peut-être ale fana bɛ a se a da la donc o de tun bɛ ne bolo ka fɔ lajinɛkaw ɲɛna ani burukinakaw ɲɛna burukinabe filɛ nin ye burukinabe hɔrɔn de burukinabe baarakɛla de mais ni mɔgɔ dɔ sɔrɔla burukina mun bɛ kuma dɔ fɔ mun man ɲi o kɔrɔ tɛ ko burukinabe bɛɛ don n bɔra k'o yɔrɔ de fɔ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛɛ ciao ciao